بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جانيال إني وادي أبا كم جودي سافا إبي يانغ جانامله كم ما تيجي شيء سوفراكا نيمان دود لامرو ese na fa be sofra na wala ai do do jodi e sofra ku aka je e no femi fura na ka klabo black gland goro mata yo na macha ame na cha yo ame na cha yo ame na cha yo ayuba bamanon ko fem bebe dogo nyama koro me nyama te dogo fen shikoro muna nyama te dogo fen moro ai d'accord ton mana ema pour que ta nyama to ya o te ka échanger l'air ya d'accord nyama me ka échanger l'air muso ba do kono ko sanu butomo nyama sanfe o koro fem bebe nyamanda d'accord ko fem nyamanda fem bebe so ya e me ngodo dairi me fena so sirle no la nyama to mo kata fe we fenyana mo so ba firi d'accord beni balu to godo d'accord nyama aywa doka nyama mo ke doka baraye ko d'accord pour que ka finira ko adamadia dlone no nyokona ko abina fo chaîne en France le joloko voilà ko joloko ba fo joloko voilà awa beteni ko be mona ka voye ba fo joloko voilà ko nyongum ne Allah akbar abeteni aywa bismillah be mona ko ni etaye ko ni sisi ko kana sika tabakoro oche voilà bien sisi ko ni sisi ko ali kana sika ko tabakoro mais ba fo ko munde fo wala mala yalla ba fo ka fo ko to ganzango ni fon fe kumbala ayo tubarakallah bo ina kunye ka gafefo ota ina kunye ka kuma awa nga kuma da biya mi do nyuma bi talata kalo kalo kleta ni nani samba fla le ni mu ko anifla d'accord e ginya ka teli ayo mba fo bismillah amba damini fasore ka fasiru ba fo lesor ko di nyeta resor am nyeta sala nyini mais ambi lembi lembala folo abenye akodi e sora lef mara feminka o de ministre mo ko luka manda ko ni kura ya lim ayira ka fo mali ko ni ka condition ko ni projet ni uba fe yela mamurun ka do ka ministre ka barata bulu ko dina odo ko ko na mali ko ni anyini ministre mo ko ni fe ko nga wuli ka jo ko ni bela jele ko ni ke wasa ala madde on krengre na la population civile o luka la kana ko ni obsega sabati choko mina leni mali ko ni chake da obsega sigi mali fam bela jele ko ni fe choko mina aleni fene ku ko nga aramadon ka hake fene o ka o jate ko ni mina ni woni mali ko ni ka condition ko ni mi ni ulo fo ministre mo ko yo o ka manda ko ni renouvellement o hukum ko nana alibi ani esorbeto no kon fe ira ka fo kalango ta fanfelana ane scolaire samba fla aleni mugani kile samba fla ni mugani flani ane scolaire 2021-2022 ale kimeni baro ko ni labeni mesena odo mun ko nana ira ka fo programme mini ale kon beto ka di kalan hukumu kon nana ko ale ko ni baro kera ina fo alla inna chogo mina kalango ta stratégie ola esor alibi ani abeto no kon fe ayera ka fo ko soni ko ni mali ale kon mena jama bo baro ko ni o damne e sor ale ka la selidu ale so black refel le reporter angolaje reporter ale mana faminga abla job ni ale ministry mini yashino mali ale ni jamana wara ko yana boli ko ni ma ale ayera ka fo me talike barkan ko ni ka intervention ko ni mali du ko we la seli ko nga ayera ka fo ko ni felate aye reporter aleka la seli odo ali biani reporter beto no fa reporter ayira ka fo Senegal jamana nyam ko ni ino africaine nyam ko fene do ni o yi magi salé ko ale ko ni tulu ko ni ke tasmaka na ke tuma na masisi abe mene ko no to bi nyaka de wu ko ni na masisi abe mene l'indépendant ko di indépendant ale mana faminga o di onu nyama bani oyi Antonio Guterres ale kona iraka fo aka sega lido ko ni senfe ko adamne mars kalo fo kana se avril alini mai samba fla alini
Mwa ani fla konna na ku bamanchi wale keba ni uyi Eta Islamiko Grand Sahara moko ku koni civil moko mi faka ko aweti jo keme boyongola ale ni fena ira ka fo ko mo wakati mna ko sisa ku lakana bale koni ku dobe ka fara aka kren ala ko gaw ale ni mena ka o marala Antonio Guterres ale ka la selido ka bo indépendant o konna na ali bi ani indépendant beto no fait Ablaye Diop ale koni la seli koni ke kaira ka fo ko mali koni femi metallique opération barkan ale ka la seli koni mali koni du kuluka ko koni felate ay ko ka ba o bela jede koni jo ali bi ani indépendant beto no fait sisa ira ka fo Franci ale findi la ka o ka bazimi koni ko be mena ka o lu fe no ko koni segina mali findi la ka o lu ma kunungo indépendant ale ka la selu Aywa, informateur la seli jume bi songo dana. Informateur. Avec mana feminga o de yi ko ministre moko ko ni ka manda ko ni ayira ka fo ko barkan ko ni sigiri ko kuma ko ni ko o konte ala ko fembe ko ni afsani oyi ko ni ayira ka fo ko o te u fela bi o te u fela sini ali biani informateur betu no fe menaka ka o lu fe na ayira ka fo ko opération barkan moko ko ni ko ka ko sunu ka kaso ko ni kuru ni ga o yoro ko fo lebla Aywa, ni le républicain. Akodi Républicain ale mana feminga e dina ko ta fanfelana Sheriff Ousmane Madani Aidarani ale ko conseil islamique hinya mo ale ko ni wulu mada ko ni ke kanyashi almamuma kuka wajulu ko ni kechugo ka olu ko ni fale ninga yelama ko ni do ala wasa basi obsekana choko mina ale bi yani républicain betu no ve yela ka fo krenkrende ala shugul ko kala maigani ale gouvernement nyemo ko e ale la seli ko ni ka ira ka fo ko yela mabaro ko ni ko akoni bina ta jona wasa malion siglo ka munu ma kono holu baro be se ka ke ina fa la inde no chogomila républicain ale ka la selido mal tribunal ni nyede wona no blaye abuto ko fe namu on zero wakati nam ametola ni côté o chogola mboto o chogola eternyare ko bujudi ko wafsa faso bujudi basigile no folo faso basigile ndo folo abongo bamanyare Bamako bamanyare abujudi akafsa ela mo sanjuma bukule jume nyengale ni kule amale yani bamako don ye bamako soro wat dete bamako don ko so parce que bamako tutuma bon bamako tutuma bon Kata foko l'état bi kéré domina Moussa la 91 Bamako tu dugu fitini de 91 Mena misale dama dima e rabna le jeke Bamako tu misi et puis mo re chamara tuntala enye bi sugu bala marché rose si la ni ko bi takama isana ti takama roso duruni sotrama bama bis anita ba bis tumbe sugu munu marché rose Obo munu kamogota ka munu ibi fere chokomo ko plat de souvenir ni tara sugula ibi tay ko mobile gare ka do sugula ka sanike ka bokki ko mobile takana embouteillage kuma tala foi tala sur ferendo kata pont Bamako be pont kelen de tumbala pont le matin pont koro o pont kelen de tumbe Bamako be la ani babili koroni mbe en fait o pont mote fa embouteillage te kaka o pont ni embouteillage kala domine mbo foye aflana e babili koroni de pont parce que ni Samuel dona ni Sanchara ji de biela ka butunu sira bitige donc bebe na yesi pont kelen ni donc o watin ka fo bita munu bulka nono tala bebe na ibita bulka sumbu wo ibora jili bu wo Diago ya binatime pont koro de fe ni binata ba kofe ni binata sigu diago ya biteme o pont gelen fe ga munu gata ni babli koro ni ji yella ka do kuma ba ko bale maintenant au pont gelen avantage que domina ni Moussa Traoré tumuta dugla ouais ka asro wati ni
non seulement pont kelen de be sira kelen de be ga bodu kono ga ta panguru jugi kana ko ba fa aéroport o sira kelen fana de be sira flana tunte sira mu yele sisan ga ta do bugo tunte diagu ya ni bita dugula ka ta aéroport la foi ka teme pont koro de fe donc ni musa bina ta domina ni pont ko ni o don ko ni ka ta bani ni musa willa ka bango ni pont bitige fo ni musa temena ni musa temena mam ba fa ka yele ni ma fu ma ka jigi profitini akuma ka cha odo ni tarare tal halimata barada mo ko mi fe parce que fama ka kubeka teme ngo fama kubeka teme voilà o te kele ka pont korofe ka teme ngolonina Bozola, Lambani, Bozola Soula, Katame Ina Dala, Katateme Gabriel Tudal Yote Dala, Katafo Maison de la Presse là, Ostra Kelen, si ça a été Katame, Ostrani, Taka Seguido, Mogo Biji Ponga, Ta Mogo Yellow, Ambutai Tuntike, avec Jomina Samouya, Ostra Kelen. Mogo Fenechar, Arama Mogo Chara, Mogo Chara, Dugu Buena. Maintenant, aéroport pour que kayira ka bomo tuba bon alhamdulillah c'est assez ici ça alhamdulillah assez mon kala bomo ko yere ni ma ici ça o le tunye yoro jan e bomo la yoro jan ka soro so la ngolom be kene be mo bu senala ni tara wala yere bi yere ni fitri assez kelengelen alhamdulillah c'est pankuru jigi koro dodo to kene bani dodo dron kabani ni fende bisenala ni tara fitri c'est foro kuno quoi foro tundo watini ni fitri c'est son que de mon rôle là la fait beaucoup srani asoro siran fitini do comment que à 25 zaid ni asoro bolom fitini do kata ni bita bakofe asoro pon flana te ni tara tokorobugu joliba terrain biro mina ni sera bako jigroni bamako bana obe do ko forode senel bige donc kalabankoro bako jigroni kalabankoro non suguti ulu dibe me mote senel rode tundo ni bina ta yan veni te mena so dibaka yani ke se pongraga ni mogo farala fana enye be jere bugu sugula bulkas mugu tunte bulkas mugu morba bugu marseille nu non la malin de tobi yoromina bomogo banro la jere bugu sugula chela kumambo mo chela kumambo ya tenia ni boro bomogo yoro araidala place palestine boro don place Palestine là asi Congo fitini be fo dimde coupole be e monument monde la place sakali là et sakali raida la police bi joro bi na c'est le binini o de ni boro bomako yoro ni boro la fe bugu i boro bulkasu bugu i boro jeli bugu i boro ba ko fewa place de boyro mobile be ta jongo soro bi ni jigo la ni bora ni jigna ni ba fe kata bulkasu bi mobile wala kata mais c'est ça hotel garkele ne tumbe ni bora ba ko dro bi jigi do bi do mobile wala donc c'est centré quoi o tu centré o fana yelama ambulo o fana yelama na ambulo donc bon ko tumobo o wasinina na sisandu wati do la fana kayira bon ko mbo kasro barama yelama mo wota barala so mo la fe ou la fe bu segu so wota dominique ou la fia 2 heures de bu segu na barala elme ni midi et demi sera ba arabi jigi mo be bita ko so o bu dominique ku la fe ka temi 14 heures de mi sel fana ko fe o bu na baraka duguni 17 heures de mi bu jigi buta so o se ke ça ay akeke 17 heures mi sera mucha la ka so ma se ya se para la falo maintenant kayira ba mo bo juma o juma misiri kelen be misiri ba bamago baytum be mi juma seli misiri ba la ibi yoro be misiri ba segre bamago be hali président Moussa juma o juma abu bo sa fe kana seli bamago be ala fe buguwa bakawa balle buguwa bulkasbu juma misiri kelen bamago bina seli mo be kwa kono mo be kwa kono ubu seli akonona na adu akana na kala asro kelebani be assemblée nye ani misirike kelebani so suntunte fo tunte wa fo bagadaji kelebani
faut une démo de faire cas c'est lui et n'y avait mairie Balouna c'est là quartier Bela que mairie Furusiri bébé que mardi do avec dimanche do a bébé que mairie Balé et puis c'est que Furusiri Kemesoro donc a bébé ta na donna a ba signa wuta mardi abna ka babeta Bamako be Furusiri be tumbe que mairie ba kelen don de la et ya donc Bamako tuma bode a tiens là Bamako voilà ni ba ko do ah si la ni ko bogebi ka Furusiri be que mairie ba la e kalo so masaki to adi ko dala ko kalo bisa c'est quoi lui e Bamako be ko Furusiri mbere kene na kalo masaki to ko dala what is me gaya e ba fo foro la mais par exemple il se ka mairie do yɛrɛ ta commune do mairie ta peut-être sɔrɔ dimanche kelen barrage mugan ni wolonwula o ye commune dɔ dɔrɔn ta ye imagine ni ko i bɛ Bamako i y'a ja tɛ se ka kɛ donc il y a le bon